ni machine in jɔlen dɔ ka ca ni san 3 ye bi a tɛ ka baara kɛ bon o de la o bɛ ka kasa sɛbɛ mɔgɔw kun i bɛna congé bi i bi i ka opérateur wari sara k'a ban mais o bɛ tila ka ordonnance kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɛbɛn ka d'i ma k'i ka taa kasa sa kasa o ye jumɛn ye o ye champ modèle dɔ ye mais ale ye usage unique ye a tɛ se ka donko 2 kɛ o de bɛ feere pharmacie na 18 000 i bɛ tila ka taa o kasa de sa 18 000 ka na ka n'o di chirurgien ma pour que ka se k'o don k'i ka opération kɛ. donc ni e kan ka furakɛ yan nɔ hali chirurgien bɛ fini min don e de b'o fana san wa. e de b'o san donc o sanni o bɛ i n'a fɔ ni ne taara tribunal la sisan ka taa plainte don mɔgɔ kama ni ne ka kiiri kan ka tigɛ ko juge ko ne ma ko na ni wari ye an bi fini min don pour que ka se ka kiiri tigɛ an bɛ t'o san fɔlɔ ka na ko in ni nin bɛɛ kelen donc o de bɛ ka kɛ projet yan bi chirurgien fana tɛ se ka mɔgɔ si ka opération kɛ n'i ma taa kasa san fɔlɔ ka na ni a ye 18 000 o ka sɔrɔ k'i ka opération kɛ et pourtant i ye ka opérateur ni ka dawaraw i y'a bɛɛ sara est ce que a kan ka kɛ wa au 21e siècle o wagati kelen kɔnɔ a bɛ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ de ka ɲi congé yan ko non seulement ko mɔgɔ dɔw de bannen don baara ma est ce que o kumaw o ni nin o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa bon c'est pour vous dire que an bɛ k'an bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɛ ka bɔ ye dɔɔni dɔɔni an tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la n b'a fɔ n bɛ tila ka segin k'a fɔ an tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la an bɛ fantaniw ka kɛlɛ de la se tɛ anw ni mɔgɔ mun ye ka taa Golden Life la an bɛ ka an n'olu de ka kɛlɛ kɛ n'olu lafiyara an bɛ lafiya i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna ne cousine bɔra k'a ka opération kɛ kunu Guatry Folo a dalen filɛ nin ye chirurgie a sanfɛ PTFT salle 4 a bɛ yen a ka opération kɛra kunna Guatry mais intervention examen min dira a ma ni a kun kan ka taa pinimo na ka taa lajɛ sɔgɔsɔgɔ misɛnnin min tun bɛ yen n'a sɔrɔ o tɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye Folo ye opération na o taalen o papier examen de dira a ma a taara o de ka Luxembourg la fɔlɔ ka sɔrɔ ka n'o jaabi di congé yan o jaabi lajɛlen kɔfɛ a sɔrɔla k'a fɔ ko opération bɛ se ka kɛ o de la opération kɛra kunu donc pour vous dire que nkalon tɛ ka da mɔgɔ la yan min bɛ congé kaw kan o de bɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna. Cheikh Abou Keita ne ye chirurgie A major de chirurgie 2 unité chirurgie B bon vraiment problème minnu b'an da la yan nɔ a ka ca dɔɔni dɔɔni mais vraiment an tun fɛ solution kɔni ka ɲini a la an kɔni y'an plaigner fan bɛɛ fɛ pour que ka se ka solution sɔrɔ a la mais jusqu'à présent an ma se ka satisfaction sɔrɔ infirmier ka salle de garde de ye nin ye bon vraiment o y'a abandonné parce que o tɛ se ka si a kɔnɔ a bili sanfɛla ni wo b'a la suran dɔrɔn de b'a kɔnɔ u bɛ si ka bo kɛ mɔgɔw kan vraiment gɛlɛya b'a la kosɛbɛ ne obligera ka n ka salle de garde bureau de d'u ma u bɛna si a kɔnɔ i ma salle fɛn ye sanfɛla la an ye chiffon de ɲini k'a sɔrɔ a la pour que suran dɔrɔn bo kana se ka jigin donc o kɛlen bɛ k'o supprimer o kɛlen bɛ k'o supprimer ten donc salle kɔni abandonné don parce que tant que solution ma sɔrɔ a la vraiment ne kɔni vraiment walidenw de don ne tɛna se k'u bila u kana si nin condition na ne ka to ka si ne ka bureau kɔnɔ bon an ka ɲɛgɛn fana bɛ ɲɛfɛ yan y'an ka ɲɛgɛn de bon vraiment il y a une personne de bonne volonté qui est venue faire ces toilettes là pour nous mais après avoir livré cette toilette là vraiment on n'arrive plus à l'exploiter parce que sanfɛla mɔgɔw ka ji o de bɛ jigin ɲɛgɛn ji de bɛ jigin ɲɛgɛn ji de bɛ jigin ka an kan i donn'a kɔnɔ k'i bɛna i besoin kɛ dɔrɔn i tɛ se k'a kɛ parce que vraiment a kɔnɔna tɛ se ka sɔn ji bɛ jigin ji nɔgɔ ka sugunɛjiw n'u ka bojiw de bɛ jigin an kan donc vraiment an ɲɛgɛn fana abandonné a kɔni dilanlen b'an bolo ɲɛgɛn an yɛrɛ ka ɲɛgɛn état ka ɲi mais sanfɛla tɛ sɔn sanfɛla tant que sanfɛla ma dilan lafiya t'anw kan an kɔni ɲɛgɛn abandonné an bɛ taa ni ka segin la sɛrisiyɔrɔ la ɲɛgɛnw de ni ɲɔgɔn cɛ. donc ji bɛ ka bɔ sanfɛ jigin ka jigin tuma bɛɛ o b'a yira ko so yɛrɛ de fana. so kɔrɔlen don ni so in ye so san 100 ni san 16 de san 100 ni san 16 donc ɲinan an y'a centenaire fête kɛ en 2006 an y'a centenaire kɛ en 2006 maa dugumana yɛrɛ ji nɔgɔ bɛ bɔ sanfɛla fɛ ka jigin dɔ bɛ don yan fana ta bɛ ten ɲɛgɛn tɛ se ka exploiter ɲɛgɛn kɔni tilala ka d'a ma a y'a sɔli lajɛ karo yɛrɛ filɛ hali lɛw tɛ se ka don nin kɔnɔ donc an kɔni y'a abandonné ala ko tiɲɛ an tɛ se ka don nin kɔnɔ parce que mɔgɔ don ye ɲɛgɛn kɔnɔ ka se k'i soulager ni soulagement bɛ na ni dérangement ye vraiment an k'a dabila an kɔni bɛ yaala la ɲɛgɛn wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye donyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ ala deli kɔnɔboli de kana bala an na ni kɔnɔboli y'an sɔrɔ an t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na. bon yan y'an ka salle de soins de an ka pansement bɛ kɛ nin de la chariot kɔni tiɲɛna chariot t'an bolo chariot de soins de t'an bolo
donc on obligé ka malade ko li réformer no ta ko bla kono ni maladie externe nana ambolu daw kono ko luka pansement ke mais show nous sigilen flani show nous anga réserve do de parce que congé jitikete souda ni jitikete damina na 600 o ba soro show falim bambulu yorom no ben no malevru boluta ame o modu ma boluta ka o yorom ka yorom ni to pour que yorom se ka sani adoni yere yoro sani ale ta don chobumna timina nja dorone do parce que alo safna re soro do be kabakoy ni bonge ko ka safna di ngado anere de be wadu ba amposhi kono ka di manevru ma pour que o se kata o mosa kana yoro joshi yoro koro de do am ko be jeya de law ni sani afenti bulu ka sani amanno donc ami mana de law ba to do sank o wut to de sank ami war du mo to de sank so kana ji réserve no sikile ko luta parce que ji mana tige kuma do la depuis so kuma dafa ni ji tige la kuma do la 14h 16h kuma do la ba so ji mana am ta kuma sera so donc ami ta so donc ni réserve do be no de ba an sutura aywa an ko ni mi de men vraiment akara ministère akara mo gansa wara minu bi feka de men kan ko ni vraiment am ko be de men na gouvernement ka deme wala mo gans particulier do ka deme vraiment amako bala na ya soro akadani c'est Madame Touré Mama Traoré ne major de chirurgie belay gelam on ka te foka ba kala ka cha ko sobe on fleni folo remu anyere ka dura mu yiri surni o yanga durati barakela ka durati on to so barake minaw frigo mu nyeba jole na ni frigo mun jolin fleni mene bula tienu do sabe sankele bo ko moteur dorona de sarakat la alo do nga agent yu plenyenye ko wurub no tienu do ko kungulu ntara na direction ko nga bonke amanyana bo autorité finalement anyere war fara nyonga anyasa nga clim fleni a tienu do am bulbul la ka clim dlala wilu kana labe nye masorala suno nyenga ta ombulu yeni ndla kanga do akona nseka do akono puisque sanfe moko ka jibe jiga kono do rotambula kono hal samudi magma kula cena nakana réparer suma fitin doroni wala bo vraiment ko kon kacha ni changement kon seraka ke abe diani suno nous sommes vraiment en pleine difficulté odi Allah sa ko saw ala wato yere la fialenti ombulu hal na ko ambe bonke ka fendo nyini ne ka baramato chawbe dayoro mina uluka vitri chieno kabiri wati me ko nga bonse be nyas a bonse be hali sina manyana bo salo nyake ya manyana bo nyina fana nyake ya manyana bo muso dale me yoromna o fana vitri nyo fana ke amanyana bo donc encore ben di voilà ori kuma yere bani Allah sabu saw ko be alamu ne tɔgɔ Drissa Kone ne dɔgɔtɔrɔ ye congé laboratoire la yan n bɛna machine fila yira u la ni machine tɔgɔ minividas donc a bɛ jeli sɛgɛsɛgɛ caman kɛ a bɛ jeli sɛgɛsɛgɛ minnu kɛ an b'a fɔ ma troponin ni D-dimer o b'a la maintenant troponin ni D-dimer o jeli sɛgɛsɛgɛ bɛ kɛ de ni kɛr banabaatɔw et pour k'a dɔn sisan est-ce que crise cardiaque bɛ senna wa ou bien crise cardiaque kɛra sisan donc ni machine b'o baara kɛ donc an ko mɔgɔw bɛ congé yan et minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mun len b'o ma n'u bɛ se ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ nka o degun b'an kan an tɛ ka se k'o kɛ n'a ye jateminɛ kɛ congé yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ka baara o ye dusukun furakɛ ye ni jeli sɛgɛsɛgɛ ni jɔyɔrɔ ka bon dusukun furakɛ la donc an ko vraiment o fana il faut que an k'a fɔ pour que aw ka cari ni dɛmɛ bɛ kɛ congé o ka se ka kɛ ayiwa donc a fɔ ni machine ma machine d'hémostase c'est-à-dire ni mɔgɔ kan ka opération kɛ donc jeli min bɛ ta ka sɛgɛsɛgɛ pour k'a dɔn n'i bɛ se ka opérer sisan wa ou bien ni furakɛli dɔ ka kan ka k'i la yani ka opérer donc ni machine de b'o kɛ n'a bɛ fɔ o ma coagulomètre ou bien une machine d'hémostase donc waati tɛmɛnen na an ko nin de bɛ se ka kɛ ka jeli sɛgɛsɛgɛ pour que chirurgien k'u ka baara kɛ donc gɛlɛyaba de b'an kan ni machine nin ko la waati dɔ la an y'a fɔ a kun jɔlen don effectivement a kun jɔlen don nka bi bi in na minɛn dɔw nana baara bɛ se ka k'a la nka a ti bɔli kɛ parce que
hôpital ba don n'a fɔra sanga ni waati fo fɛn ka jɔ pewu pewu fɛn kelen bɛ ta ka na donc bi bi na an b'o hukumu kɔnɔ sinon a kun jɔlen don pewu pewu an kun m'an da don a kuma la waati min nka bi bi na baara daminɛna a la dɔɔni nka an t'a dɔn waati a bɛna waati joli kɛ donc o gɛlɛya b'an kan an ko sanga ni waati an k'o man kan parce que sisan kapsa n hakili b'a la ya san kelen nin kɔfɛ a kun jɔlen don pewu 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 wa ni ɲɛmɔgɔ kelenw bɛ yen an ye ci f'u ye bon u sumayara fɛ n'an ye jateminɛ kɛ congé hôpital ba ye chirurgien joli bɛ yan chirurgie service joli bɛ yan k'a fɔ jeli sɛgɛsɛgɛ min kan ka kɛ karaba ka kɛ pour k'a dɔn patient ka taa bloc la n'o o tɛ se ka kɛ hali n'a kɛra tile kelen vraiment o ye ko cɛjugu ye ni machine an m'a san a dira congé ma pour ka se ka congé dɛmɛ an b'a fɔ ɲɛmɔgɔ y'u cɛsiri machine dira nka o t'a bɛɛ ye ni machine dira baarakɛminɛn parce que o ye anw ka musaka de ye machine dira parce que fournisseur dɔw b'a kɛ u bɛ machine d'i ma i bɛ baarakɛminɛn san ka se ka baara k'a la nka ni machine dira baara jɔlen tɛ ka se ka k'a la parce que an kan ka minɛn minnu san n'o bɛ se ka machine na munumunu bon o minɛn fana tɛ yen donc ni machine bɛ se ka jeli sɛgɛsɛgɛ caman kɛ nin bɛ se ka caman kɛ nin fana b'o kɛ mais bi bi in na nin kɔni jɔlen don depuis kumajan nin jɔlen don nin tɛ se ka baara foyi kɛ maintenant nin singara anw ma pour ka se k'an dɛmɛ nka a tɛ ka se ka dɛmɛ kɛ parce que a singara anw ma sociétéw bɛ yen minnu bɛ machine feere kuma dɔw la u bɛ machine singa i ma oui a location tɛ a fa mise à disposition donc a dira an m'a san u bɛ se k'a fɔ bon n'aw bɛ se ka réactif ni miliyɔn 2 ou miliyɔn 3 réactif san misaliya la kalo kɔnɔ an bɛ se ka machine singa aw ma parce que généralement olu fana ka bɔ b'o la i bɛ taa sɔrɔ hali ni wari t'i bolo ka machine san ni n'u sera ka négociation kɛ u bɛ se ka machine d'i ma parce que machine bɛ munumunu ni minɛn minnu ye réactif minnu ye olu bɛ san olu fɛ yen. an filɛ nin ye congé électricien de ka yɔrɔ la ni groupe électrogène fila mun filɛ nin ye anw nana 2012 baara la ka sɔrɔ ni groupe électrogène fila bɛ yan n'o bɛ baara la fɔ bi o ma jɔ tile kelen wa congé fanba de bɛ nin kan ninnu kan n'i ko ko bloc a bɛ ninnu kan area a bɛ ninnu kan urgence a bɛ ninnu kan labo b'a kan ndeforo b'a kan maternité b'a kan bureau des entrées b'a kan congé service baara fanba kɛyɔrɔ de bɛ nin n b'a fɛ k'a f'i ɲɛna doni min bɛ ninnu kun a tɛ nin groupe in kun an nana nin sɔrɔ yan parce que an nana 2012 ka nin sɔrɔ yan fɔ bi problème tɛ ninnu bɛ ka fonctionner mais depuis nin groupe électrogène nana don min fɔ bi a kɛra problème da ye foyi tɛ ka se ka ɲɛnabɔ o de la an ko groupe électrogène ni ko groupe électrogène ni groupe électrogène kɔrɔ ye wa Fuseni gɛnkun yɛrɛ yɛrɛ de bɛna f'i ɲɛna bi Fuseni y'i da don groupe électrogène ko de la don min na ko groupe électrogène sanna plus de 80 millions kura sɔgɔ na ka sɔrɔ kɔrɔlen don a tɛ ka se ka mago ɲɛ congé ye a kun man ka taa ka nin kuma de fɔ a gɛnni yɛrɛ ju yɛrɛ de bɛ nin na groupe électrogène jɔlen filɛ nin ye i b'a ye nin ka kuma ni ninnu ye a capacité ka bon n'u ye mais ninnu bɛ ka baara min kɛ nin tɛ se k'a kɛ fan filɛ nin yɔrɔ min na ko sisan hali sisan ne filɛ ka kuma yɔrɔ min na groupe in jɔlen don a tɛ ka baara kɛ tɔ fila ninnu bɛ ka marché i n'a fɔ an delila k'a fɔ an ɲɛna cogoya min na ani an y'a fɔ an ɲɛna o don o cogoya min na anw tɛ yan nɔ ka nkalon da mɔgɔ la anw tɛ yan nɔ ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ anw bɔra du min kɔnɔ anw b'a dɔn k'a fɔ ko anw ani aw journalistes anw tɛ se ka taa Golden Life la kilinila ta se t'anw ye donc anw ni maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen jigisɛmɛyɔrɔ ye yan de ye donc ni fɛn o fɛn bɛ yan concerné k'o kuma fɔ pour que fura bɛ se ka sɔrɔ o la anw tɛ se ka sira o fɔli la an tɛ se ka o fɔli la nin poto in lajɛ i ka kabulu dinale lajɛ sɔɔni an bɛna don samiya la kuran de b'a la nin ka ca ni san 2 bi baara dira mɔgɔ minnu nana poto turu k'o ka wari minɛ ka taa fili dinale filɛ nin ye fan filɛ nin yɔrɔ min na ko bi baara ma se ka laban n'i ye nin kuma ninnu de fɔ congé yan nɔ a bɛ fɔ k'i ye a tɛ fɔ k'i y'olu jugu ye dɛ a bɛ fɔ de k'i ye fasoden jugu ye olu ka kɛcogo jugu o fɔli o t'i kɛ kojugu ye dɛ mais u b'a yɛlɛmɛ k'a bila fasoden juguya minɛ de kɔnɔ maa si tɛ jamana in kɔnɔ yan ko
e ye jamanaden ɲuman ye k'i bɛ miiri faso la k'i bɛ sɔn k'i faso yɛrɛ de bolo jugu mɔgɔ tɛ yen ko Fuseni y'a ɲa maliyɛnw ye a ma ɲa maliyɛnw ye o ka nɔgɔn o dalilu bɛ yen covid bɛ wuli wagati min na Fuseni ye an ka secrétaire général min n'u y'a mite m'a fɔ ko n'u y'a gɛn ka taa bila chômage technique la so parce que a kɛra tɔɔrɔ ye u ma yala Fuseni ye mago ɲa congé wa a ma mago ɲa congé a ye mago ɲa baarakɛlaw ye wa a ma mago ɲa baarakɛlaw ye a ye mago ɲa baarakɛlaw ye o dalilu ye mun ye Michel Samba Sidibe bɛ balola masa fɔlɔ u y'an ka area datugu ka bloc datugu k'a kɛ covid banabaatɔ la dayɔrɔ ye k'a ko dogo Fuseni de ko Michel Amara Sidibe ma an ka bloc datugulen don an ka area datugulen don k'a kɛ centre de covid ye banabaatɔ mun mago bɛ oxygène na banabaatɔ mun mago bɛ réanimation na banabaatɔ mun mago bɛ opération na n'olu bɛ ka privé olu ka sɔrɔ ye jumɛn ye Michel Amala ko a dɔn ale ta ni kalama ni ma fɔ ale ye a fɔra ko de ko yɔrɔnin dɔ bɛ yen k'u ye mɔgɔw la da yen nɔ o de sen fɛ area covid min filɛ ye site covid la Michel Amala ye aménagé ka di a ka kɛ area covid ye pour que blocu bɛ se ka dayɛlɛ chirurgien k'u ka opération kɛ réanimation terreau k'u ka réanimation kɛ bon ni nin bɛɛ kama mɔgɔ mun bɛ ka revendication kɛ jamana ka ɲɛtaa kama jamana ka bɛn basigi ani keleya kama o mɔgɔ kelen de bɛ ka gɛn k'o détester k'o kɛ fasoden jugu ye non karisa ye jugu ye o ye tiɲɛ ye mais karisa ye fasoden jugu ye o tɛ tiɲɛ ye n'i ma yala n'i ka bana i t'a fura sɔrɔ Fuseni yalala ni congé ka bana de ye wa o yalali min bɛ ka kɛ ni bana ye o de kɛra Fuseni ka degun ye a kuma tɛ k'o de kɛ n'u bɛ min fɛnɛ fɔ ka d'a kan autorité maliyɛn o ka sabali a bɛ kuma caman bɛ taa f'u ɲɛna kuma in bɛɛ tɛ tiɲɛ ye nin direction kelen bɛ ka Fuseni ka mutation ko ɲini a bɛɛ san 3 bɔ 2019 u y'a tenté u ma se 2020 u y'a tenté u ma se c'est 2021 coup d'état kɛlen u sera k'a kɛ donc u y'u profiter mun de fɛ transition ka faiblesse donc u ka sabali mɔgɔ caman b'a fɔ ko an bɛ ka transition dɛmɛ an bɛ ka transition dɛmɛ dabarila kuma don mais dusukun la a lajɛlen tɛ wa o degun kelen de ye an ka président de la république kɔrɔ sɔrɔ n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ye a fɔra ɲɛna ka bɛɛ ka ɲi mais a bɛ bɔ wagati min na a kalama ka bɛɛ ma ɲi fa kɛlen ka fenêtre dayɛlɛ kuluba k'e kun jigin ka boulevard falen o de la a y'a dɔn k'a fɔ ka ma ɲi donc adamaden ma ɲi kuma caman bɛ f'i ɲɛna ani tiɲɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjara ni baji anw de b'a f'u ɲɛna bi min bɛ yan nɔ anw tɛ taa fɛn fɔ ka da mɔgɔ la k'an min mɔgɔ juguya ou bien min mɔgɔ kɔni anw ta ye maliko ye mɔgɔ ko tɛ bon o maliko depuis 2018 an b'o kɛlɛ la wa an b'o kɛlɛ continuer tant que système ma falen an ka kɛlɛ ma ban mun ka kɛlɛ ko IBK ko ye olu ka kɛlɛ banna parce que IBK taara ala ka hinɛ la mais anw ta kun tɛ IBK kunkolo ko ye anw ta kun ye IBK ka système ko de wa o système kelen o bɛ projet halisa ma ban donc an ka kɛlɛ ma ban merci